Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Bi, an bɛna kibaruya min lasa aw ma, o de ye taratadon sufɛ ka dugu jɛ araba la, février kalo tile 23, cocaïne kilo 4, o minɛla Mali aéroport la. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko aéroport kɔnɔna la, valise dɔ kɔni tɛmɛla, nka finitigiw olu kɔni sigala ni valise in na. O kama, olu fana ye sɛgɛsɛgɛli dɔw ta ka ɲɛsin valise ma, ka taa sɔrɔ cocaïne mugu o caman kɔni bɛ valise in kɔnɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ, hakɛ min yɛrɛ kɔni tun b'a kɔnɔ, ko a bɛ taa kilo 4 ɲɔgɔnna la. N'i y'o o feerelen wari ta k'a lajɛ, ko o bɛ taa sefa wari 100 000 ale ni 7 miliyɔn la. Finitigi ninnu, olu kɔni ma dan o ma, olu tilala ka sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kɔni kɛ fo ka taa u tɛgɛ da ni valizitigi ninnu kan, ni o tun ye cɛ fila ye. Ni cɛ fila ninnu kɔni, finitigiw ye u minɛ sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw hukumu kɔnɔna la. Finitigi ninnu, olu bɛna tila ka nin cɛ fila ninnu ka u ka koɲa di kiribulon tigilamɔgɔw ma, u ni ɲangili min ka kan, u ka da u kan. Finitigi ninnu, olu kɔni ka ɲɛmaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko hali bi dugudenw u ka u fanga fara finitigiw fanga kan, walasa cogoya min na ɲɛnaminifɛnw olu kɛlɛli bɛ nɔgɔya ka bɔ Mali kɔnɔ. An balimaw, an tun bɛ fɛ ka nin kibaruya in de da u tulo kan.